Radio Show kan bawo amni so aklobe oka Radio Show mandila mi radio Royale Fm sabu nege kanya sigi sanganya sabon tan go shira on fa o wati kili kan bawo o flene madam Diallo kumba hakato ni madam Konate kumba Diallo ale kamontu bala tumgoro kawfe o wati kili flene madam Konate afu Konate kamontu bala tumgoro kan bawo wati kele fana sɔgɔmada o banga kunnafoniw lase waati o kofɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ CNT ale min jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ députés olu ka lahalaw kama an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu y'u ka bolokɔrɔta kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ ko Muktar Wan a nana ni baarakɛminɛ min n'o ye a ka feuille de route ye ko olu sɔnna ma maa 100 ani ko olu de tun bɛ a kɛnɛ ka kunungo député olu la colonel major Asim Goïta ale tun bɛ Menaka kunu ka taa ɲɛ da kɛlɛcɛ minnu filɛ nin ye Menaka walasa a yirula k'a fɔ gouvernement b'u nɔ kan o kɔni taara kunu ka taa ɲɛ da o kan o takuba o maa minnu tun bɛ yen fana an b'a dɔn k'a fɔ Asim Goïta a taara foli kɛ olu fana na laginɛkaw fɛ furaji min tun kan ka kɛ walasa Ebola ka kunbɛn o furaji nana avion min kɔnɔ avion o fana o tɛmɛna ka taa Senegal ka taa jigin ka sɔrɔ ka segin kunun de sa a jiginna laginɛkaw o fɛ yen ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ donkuwari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu dɔn Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka jamana kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ CNT jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ députéw nɔ labila baara kama an fɛ yan Mali la olu y'u ka baara ɲɛbila baara dɔ kɛ kunun ne y'a dun ma ɲɛ k'a fɔ fɛn min ni o ye Muktar Wan Mali premier ministre furancɛ fanga ɲɛsiran na ale ye gafe labɛn gafe min n'an b'a fɔ ma ko feuille de route walasa baara bɛ se ka k'o ka kalo 18 mun dir'u ma baara olu bɛ se ka waleya cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara in bɛ tali kɛ fɛnba 6 bɔɲɔngo la o fɛnba 6 ale y'o sɛbɛn ka na o lakari CNT députéw ɲɛkɔrɔla la kunun de sa o tun bɛ tali kɛ fɛn min na yali min sɛbɛnlen filɛ ka di députéw ma n'a kalanna bɛɛ lajɛlen y'a mɛn yali a ɲɛna wa walima a ma ɲɛ fiɲɛ min b'a la bɛɛ k'i fɛla fɔ n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi député minnu n'olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kunungo u ka wesiya kan wa n'a y'a sɔrɔ sira bɛ se ka di Muktar Wan a n'a ka gouvernement ma u ka se ka baara kɛ nin cogo la a fɔra cogo min na a kɛra o cogo la député 100 olu de ye bolo kɔrɔta k'a fɔ ko feuille de route k'a kɛcogo ɲɛna o député 4 bɔɲɔngo olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛna k'a ma ɲɛ o député 3 bɛ yen olu kɔni ma sɔn u ma bolo kɔrɔta wa u m'a fɔ ko t'a la u m'a fɔ ko o b'a la maa min n'o tilara nin ɲininkali na bolo kɔrɔta la wete bannen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw gɛrɛla député dɔw la minnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ nin bolo kɔrɔta nin feuille de route ye u y'a jira k'a fɔ ko feuille de route kɔni ye sɛbɛnniba de ye sɛbɛnniba min ni olu kɔni dalen t'a la k'a fɔ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati ani ko dɔw b'a kɔnɔna na ko olu kɔni olu fɛ k'o tɛ ko jɛlenbaw ye maliyɛnw mako bɛ fɛn min na bi o ye yɛlɛma kura de ye o yɛlɛma kura in ko fo ka sariya ta de sariya kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn fɛn da donna maliko la waati tɛmɛn'o la o k'a lajɛ sa kɔnɔ ka mali to nin cogo in na ka o minnu ye n'o ye tiɲɛni kɛ don tɛmɛn'o la k'o minɛ ka o don kaso la walima u k'u ka nafolow sara n'o kɛra a ka ca ala fɛ gouvernement kura min ni kalafili kɛra min bɛna se gouvernement la olu bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ ko nka ko tiɲɛniba minnu kɛra n'a fɔra ko maaw bɛ ka yaala o jamana tiɲɛna minnu fana ɲinɛ politiki nasiraw la olu fana bɛ ka sago ni dunga kɛ jamana kɔnɔ ko olu ye fɛn min ni ale kɔni fɛ gɛlɛyaba b'a la o siratigɛ la ko fɛla min kɔni b'olu la u y'a ye k'a fɔ CNT u bɛnn'a kan tɔw kɔni bɛnn'a kan nka ko olu fɛla tɛ Isa Kawjem ale y'a jira k'a fɔ nin ɲana ka da kan ko ɲininkali kɛra fɛn dɔw la n'o ye nafolo min n'o kan ka don budget in na
a nafolo a bɛ sɔrɔ cogo jumɛn wa ko fɛn min ni o ye dialogue national inclusive olu kumana fɛn caman kan o fɛn olu waliyali ko o de kuma fana tun bɛ sen na kuma jɛman ɲininkali caman bɛ se ka kɛ Mukutari Wale na ko nka ko malidenw ye lajɛrɛba min kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga la o ɲininkaliba in jaabi de caman fana de bɛ nin gafe in kɔnɔna na o siratigɛ la ko olu kɔni fɛ nin ye a daminɛ de ye CNT kɔni kan ka bɛn a kan i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na Isa Kajum ka kuma la ko a ka ɲi nin cogo la baara ka kɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra walima baara kologirin min bɛ yen n'o kan ka kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ ka bɔ ni nafolo ye ka na baaraw kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o de sira de bɛ an senkɔrɔ ni sani waati in na i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ko olu kɔni fɛla ye min ye olu votera kan ka d'a kan ko ani kɛli o ka kan Asimi Goita an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ale fana tun bɛ taama la kunun ka taa Mbinaka o taama in an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ fɛn min na o y'a ye a taara ɲɛ da Mali kɛlɛcɛ minnu bɛ Mbinaka lakana na siraw la kɔrɔnfɛla yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bi Mbinaka lakana bɛ lakana min na ko a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ mankan si tɛ ta bi wa ko o siratigɛ la o kɛra kɛcogo min na a ka di Mali gouvernement yɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnna caman min bɛ Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla la ko ka a fan bɛɛ kɛ o cogo la Asimi Goita tuma min na n'a sera yen kunun sɔrɔdasi jɛkulu min bɛ n'an b'a fɔ ma ko Takuba olu fana jɔyɔrɔ la Asimi Goita taara ka taa ɲɛ da u kan ka foli d'u ma ka yɔrɔ la k'a fɔ u nana Mali dɛmɛ ko min na ko Mali tɛ ɲinɛ kɔ fiyewu ale tilalen ko kɔfɛ Asimi Goita a ye senfa ko kura ka taa se Mbinaka sigidala maakɔrɔw a dugutigi ani alimamiw fɛ u ka dugawu kɛ Mbinaka ye ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye walasa nin gɛlɛyaba min filɛ nin n'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kan Ala bɛ se ka a nɔgɔya cogo min na M5 RP olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko bɛ taa cogo min na olu fɛlaba tɛ a ko ye ka d'a kan ko olu de ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ nana laban min ma o y'a ye k'a fɔ ko u ye coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keita la Keita kɔni kɛra o ye tiɲɛ ko nka ko a dabɔra fɛn min kama olu tun bɛ fɛ ka jamana kɛ kɛcogo min na ko nin t'a kɛcogo ye ɲininkali de bɛ yen sisan an bɛ waati min na komi sisan yali M5 RP ka banni Mali gouvernement ka taabolo ma yali a bɛ se ka sen sɔrɔ don n'a nataw la walima a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a kow la caman y'a jira k'a fɔ ko fangaba min tun bɛ M5 RP la a fanba ko ye fɛn min n'o ye Mamadou Diko k'o ka maa fanba o de tun bɛ M5 RP ka a ɲɛnamaya o ye kelen filanan ko M5 RP ka wulikajɔ min kɛra n'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin dɔw bɔnɛ u ni na ka taa o dɔ ma ka na se bi ma ko denmisɛnnin minnu bɔnɛ u ni na olu ma cogo si sɔrɔ u ka kow la wa ko n'o kɛra maa min ɲɛna yali n'o ko n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛ daminɛna ɲɛmaa dun tɛ ka sɔrɔ a la fo denmisɛnnin minnu tɛ ko kalama o de kosɔn ko n'u ko k'u bɛ wuli k'a bɛ gɛlɛya u bolo ka d'a kan ko ɲɛ t'a la nin cogo in na k'a fɔ ko u bɛ se ka solution kɛ ka jama labɔ i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Laginɛkaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ bana min yera Laginɛ n'an b'a fɔ ma ko Ebola bana fura bɛ ka sɔrɔ a la a kɛra sababu ye bana kɔrɔ don an bɛ waati min na komi sisan o siratigɛ la fɛn min u ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ min n'o ye furaji ye vaccin o vaccin de donna avion kɔnɔ kabi Karido k'a bɛna di fɛn min n'o ye Conakry ye nka a mana se ka jigin ko fiɲɛ tun ka ca kosɛbɛ Conakry pankuruji kɛnɛ kan o don o avion tɛmɛna ka taa jigin fɔlɔ Dakar kunun de sa n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ avion jiginna ka na Conakry ne ka na ni nin furaw ye a kɔni ma diya Conakrykaw ye ka d'a kan ko olu ye waleyaw ye waleya min ni Laginɛkaw ka gouvernement ma faamu ka ɲɛ k'a fɔ ko fiɲɛ de cira Conakry pankuruji kɛnɛ kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka avion dɛsɛ ka jigin ko o dabaleyaba ye maaw sɔrɔ Sénégal kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ousmane Sonko gɛlɛya min bɛ a kan bi n'o y'a ye k'a fɔ ko a nana ɲɛbɔ fɛn min ni o ye musomanin dɔ fɛ n'olu bɛ maa dogodogo o musomanin kofɔlen n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko les masseuses wa a ka ɲɛbɔliw fɛ n'a nana k'u cɛ gɛlɛyaba ye ka na laban plainte ma an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o kun ye jɛkulu minnu sigi ko olu ka a laɲini n'a y'a sɔrɔ fanga gilegi min bɛ Ousmane Sonko kana ko k'a bɔ a kana ka sɔrɔ k'a lajɔ kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔla la
lajɛrɛ min kɛra kunungo o lajɛrɛ kɛra sababu ye maa fila bɔɲɔgɔnko olu tun bɛ o jɛkulu kofɔli la wuli sen bɔ a la ko Macky Sall bɛ ka namara ta ko kura ka ɲɛsin Usman Sonko ma o la yali Usman Sonko lajɛrɛ min kɛra kunungo député bulu ɲɛkɔrɔla la walima a tun welelen bɛ ko kura kunungo gendarmerie la a ma sɔn ka taa jaabi di nin bɛɛ lajɛlen na musomanin dɔ tun b'a kɛrɛfɛ ko o y'a jira k'a fɔ ko a bɛ waati min na komi sisan ko nkalon bɛ ka da Usman Sonko la ka d'a kan ko min filɛ k'a fɔ nin ko a ɲɛ bɔra ale fɛ ko kuma olu tɛ tiɲɛ ye a nana min ye nin ko bɛɛ lajɛlen na o y'a ye k'a fɔ Macky Sall kɔni ni dalen bɛ fɛn min na bi o y'a ye k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na Usman Sonko a ka kungo sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ bɛ Macky Sall la o hakilinaw o bɛ se ka sabati cogo min na o kunnafoni dira kunungo Senegalikaw olu fɛ yen nɔ. Congo RDC Italikaw ka lasigiden ale kɔni tun y'a laɲini k'a bɛ taa dɔnkolo kɛ dɔw ye gɛlɛya bɛ maa minnu kan ale taara o ta de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ janfa taara don a ma ye o ye a bɔnandi na a n'a ɲɔgɔnko maa saba bɔɲɔgɔnko nin kɛra kɛcogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Italikaw ka jamana ɲɛmaa a ye wele se joona Félix Tshisekedi ma k'a ka fɛɛrɛ tigɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ teliya la min bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu ye nin kolankolon in kɛ walasa k'i tɛgɛ da o kan cogo min na ko ka o fɛɛrɛw tigɛ joona. Kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kelen kan bi su in na o la aw k'an bɛn hakɛto bɛ n kan Sɔla Mahamadu.